Mu be en kalifa cɛ. Ma foyi tɛ ne ni kalifa cɛ, a ka di ne dɔrɔn de. Kalifa ka di ye. Kalifa dun ye mɔgɔ ɲɛnamaba ye. A bɛna sɔn y'a mɛn kalifa a bɛna sɔn yɛrɛ de n'i ko ten problème t'a la i y'a fɔ cogo min na b'a kɛ ten n'ala ni kira sɔnna ma ni ɲɔgɔn tɛ kɛ tuguni erreur min ye n sɔrɔ fɔlɔ ta in na o tɛ n sɔrɔ tuguni a dɔw yɛrɛ t'o de mun bɛ e ɲɛ bɛ mun de la i nana i ye grafel ɲininkali kɛ grafel tɛ i tɛ sigi an ka baro kɛ ou bien ayi i ka baro tan tɛ ne bolo y'a mɛn n nana i kɔrɔkɛ ɲininkali kɛ i fara ka bɔ n'a kɔ y'a mɛn cɛ o y'a kɛ cogo ni bɛɛ yan bari bila ne tiga sigi yau wallahi foyi tɛ na ko de ka ca o ka da amandile la ko kin bi lamɛn ɲanama la la ye ko dɔ kɛ ne la ne kuma sigi ne ka fɔ i bɛ sɔn kɛ ne bura la mais ne b'a dɔn ne ni tun ye ne de n tɛ sɔn k'i la quoi parce que i ka danaya de b'an ɲɔgɔn cɛ ja i ni terimuso aw jɛra ka ne nɛgɛn ne ye la ɲininka danaya kama n kɔrɔkɛ ni i terimuso ka situation na tiɲɛ ka cɛ i b'a kalama quoi chaque fois ne de bɛna bɔ mais ni fana ma taa bɔ ne bɛ yan nali dabila pewu mais cogo di la cogo di e yɛrɛ t'o dɔn i cɛ ne ka ne ko ta ne de bɛna bɔ kana e nouvelle ɲininkali kɛ mais e yɛrɛ tɛ se ne fɛ yɛrɛ o tɛ mɔgɔ diya ye sa n ka cɛ kana jiginna sa ne ka ko de ka ca ne ka ko ka ca san trop i b'a dɔn i ka ko mana caya cogo cogo mɔgɔ dɔw bɛ yen se olu ma quoi ou bien ne ka ko ka ca fana mais ne bɛ tɛ hali o don ko ne ma bɔ i fɛ yan i bɔra yan n ye nin kuma kelen fana de f'i ye n bɛna min f'i ye sigi tɛ yen n ka cɛ sigiyɔrɔ kelen tɛ yan a ma nɔgɔn ne ma bilen ne ka muso ka ko e ma bɔ a kalama awɔ ne m'o ka ci fɛ na i y'a fɔ ɲɛna de ne taara n ka muso ne taara nɔfɛ o dɔ la a ye kuma caman caman de fɔ ne i ko ne ma ko non ko fɛn tɛ yen ko fɛn bɛ ne kɔrɔkɛ ni e de cɛ ja aw bɛ ka ne nɛgɛn la ne ma sigi ne ka fɔ i bɛ sɔn kɛ ne la dɛ walahi bilahi tɛ yɛrɛ la ne y'a cɛ an ka taa quoi an ka taa quoi Burama ayi nɛ awɔ ayi nɛ mais ni kuma banna o la mun wɛrɛ bɛ yen bilen kuma ma ban Bura e ye fɛn fɔ ne kan ne ma foyi de faamuya e ma foyi faamuya ne ma foyi de faamuya ne t'a dɔn i bɛ ka min yɛrɛ i jɔyɔrɔ tɛ kalabanciya dɔ de la e ɲinana kuma min tɛmɛna e ni ne cɛ yan i ɲinana ne kɔ wa i ɲinana ne kɔ ne ma ɲinana o kɔ dɛ kalabanciya dabila ok Burama i bɛ lamɛn la ne bɛ lamɛn kɛ très bien ko ko tɛmɛna kan action fɛn fɛn passera tan ne tun bɛ k'a kɛ ne ni Fatimu ka teriya kama u ni Fatimu suturali kama a kana lebu an bɛ yɔrɔ min ta ko in yɛrɛ taara ka Fatimu bolo da ko in taara k'a bolo da a b'o dingɛ de kɔnɔ tan bi ne tun bɛ ka fɛn fɛn kɛ a bɛɛ kun ye de ka Fatimu sutura sɔn dɔ wɛrɛ tɛ n t'a dɔn n'i bɛ k'a faamuya i b'a dɔn ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka s'i ma o la cɛ o tuma furuko in bɛ cogo di ne taara olu ka yɔrɔ la o don na ne y'a lajɔ k'a ɲininka cɛ i ka i b'a fɔ a tɛ ne don i b'a fɔ mɔgɔ min tun ye wari ci la ma 5000 i b'a fɔ o tɛ ne ye ayi non bɛ ko kana e yɛrɛ ma 5000 ci a ma ala ma mɛn ala ma mɛn non ko ne yɛrɛ k'ale wele k'ale lajɔ ko ne yɛrɛ ka tan t'ale bolo k'ale yɛrɛ tɛ fɛ ka ne ye a ko ne ma ko non ko furuko min tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ ko nin y'a bannen pewu ko furuko t'an ni ɲɔgɔn cɛ ko ne yɛrɛ ka tan dɛ ko ne ka tan t'a bolo bilen k'ale tɛ fɛ k'ale tɛ ne fɛ ne yɛrɛ ka tan yɛrɛ tɛ se ale ka jɔ ale lamɛn bilen o kuma yɛrɛ tɛ bilen n ka cɛ e y'o ko fila tɛ yan cɛ min b'o ko bila ten o i b'a fɔ ne yan e yɛrɛ ma fɔ sa ko ne tununa voilà ne b'o ko de ka ko ɲɛɲini.
tiɲɛ fɔ ani kɔrɔkɛ de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ mais pour le moment kɔrɔkɛ in ka ko de dɔgɔyara a bolo donc a ko ne ni kɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que e ka ko de ka d'a ye sisan a k'a fɔ sisan ne ni kɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ale bɛ se ka fɛɛrɛ a ka ko in ma cogo min na ko in bɛɛ de kun ye nin ye n t'a dɔn n'i bɛ ka kuma faamuya awɔ a bɔra n fɛ kunu ka taa n kɔrɔkɛ ɲininkali kɛ n na n ko a ma n kɔrɔkɛ bɔra a y'i kɔ dɔn k'a bɛ taa n ko a ma n ko karisa segin i ka na i nana ne kɔrɔkɛ ɲininkali kɛ ne la i sigi an ka dɔ baro ko non ko ne ka baro tan t'a bolo a ye manamanakanw fɔ ka taga ka surun cɛ ne la ka taga ne bɛ mun faamu o la o tɛ ko dɔ ya n jigira i la e tun man ka sɔn cogo si ka sɔn ka nin kɛ ne la quoi wallahi ne fɛnɛ y'o de f'i ye a kɛra kun min kama teriya gasi u n'a suturali o dɔrɔn de kama n ta ye n kɔnɔ ni mɔgɔ tɛ ko kɛ ɲɔgɔn ye dɛ ne banna o ko la ka ban wallahi billahi n ye n ka cɛ dɔ wele n ye n ka karamɔgɔ dɔ wele a ma foyi a bɛ fɛn bɛɛ ye na fɔ hɛrɛ donc kabako da kan fo fa ka sigi ne kun de cɛ n ka cɛ nin de ye ja ne ye sa c'est n'a kɛr'i la i t'a sara o yɔrɔnin kelen sur ayi non ne ta tɛ bila ka sinima kɔnɔ bon ne kuma nin kɛ i bɛ taa sɔrɔ a tun bɛ e ka wari de minɛ k'o kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ financer bon n y'a dɔn o de don ne kɔni ne ye n kan d'a ma ne ko n ko wallahi n k'a bɛ kɛ cɛ min na o k'i sigi o tɛ ne n ka cɛ ka ne sigi dɛ f'an ka nin tulu de ta f'an ka nin moto la kule nin kɛnɛ kan y'a mɛn o bɛ kɛ ne yɛrɛ ne sigilen don wa k'e problème t'a la ne ka cɛ o bɛ kɛ kana ko bila ten dɛ non fɛn bɛɛ fɔ o ta a tɛ bila n yɛrɛ ni n'a ɲɔgɔn ye fana donc n bɛ ayi n'o kana foyi f'a ye dɛ ko ne tilala cɛ a to n ka dɔɔnin fɔ n'o kana foyi f'a ye dɛ a bɛ ne ɲini de dɔ tilara quoi ne tilala pewu problème t'a la ne tɛ ne tɛ ɲɔgɔn ye san ne bolobolo yɔrɔ ka ca o kana n'a ye ɲɔgɔn ye kana foyi f'a ye dɛ a to yen ten dɔ ka to yen a bɛ na n'a yɛrɛ problème t'a la awɔ mais n bɛ mun ɲini fɛ i ka yafa n ma n ye mun kɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ n sɔrɔ tuguni n b'i deli yɛrɛ de ka yafa n ma la yɛrɛ de kama n b'i deli yafa n ma ok foba tɛ la n y'a fɔ foba tɛ a banna awɔ donc an b'a kɛ ten awɔ n y'a fɔ e ka problème foyi t'a la ne y'a cɛ an ka taa ne yɛrɛ ma o ka di yan n b'i lamɛn bon la kuma dɔ bɛ n kɔnɔ k'a f'i ɲɛna mais n yɛrɛ semako tɛ k'a f'i ye ok mais n'i ye kuma ye fɔ a bɛna bonya hakili ma awɔ ok a barika ala ye n b'i lamɛn ne ni mɛnna ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn ka luwanze la a mɛnna dɛ a bɛ san yɛrɛ ka bɔ n bɛ k'i jateminɛ quoi mais a ka di ye n'a sɔrɔ cɛ t'i bolo ne bɛ se ka woro boli kɔ k'i kɛ n furumuso ye non n ka cɛ tiɲɛ la ne sigilen de don dɔrɔn ka résultat kɔnɔ mais i ka karamɔgɔkɛ nin bɛ yan i ne ka karamɔgɔkɛ nin bɛ yan cɛ ne ka karamɔgɔkɛ nin mariki ma ye dɛ a y'a di a ye fɛn min kɛ a tila ka don fɔ n ye ne dun b'a dɔn o kelen don résultat ɲɛna pise mun na o don ne bɔtɔ baarayɔrɔ la ne tɛmɛna a ye ne lajɔ mais ne ma temps ba d'a ma quoi ne ma temps ba d'a ma a ne ye ɲininka a bɛ taa kuma caman quoi ne ko non n ko temps tɛ ne bolo ne n'a jɔlen to kuma na dɔrɔn ka n fiɲɛ ka jigin cɛ i b'a kalama o ɲɛna parce que n'a foutaisie k'i la i fɛnɛ ka foutaisie k'a la o mana kɛ a b'a dɔn a ye min kɛ quoi voilà ne bɛ fɛ ka ko vengeance de don ne ma f'i ne san ko a bɛna wari di ne ma n'a yɛrɛ ye wa ko tɛ ko bɛɛ la ko bɛɛ fɛnɛ lankolon tɛ est-ce que i y'a faamuya bɔlɔwɛrɛ bɛ na o i ma ye i yɛrɛ après comme i ko ko n kana s'a ma sinon n tun b'a fɛ non kana se ok problème t'a la kana se Umar ja dan t'i la dɛ a barika ala ye mɔrɛmɔrɛ e mɛn'i yɛrɛ kan e mɛn'i yɛrɛ kan wa e sumar'o ko fɛ Umar cɛ bɛ ne bolo ne furulen don wa ɲuman yɛrɛ fɛnɛ na e furulen awɔ ok o problème t'a la k'an bɛn o la merci i dɔgɔnin ka musoko fana dun bon k'a tɛ se ka bila dɔgɔnin ka musoko la ka sɔrɔ kɔrɔkɛ ta ma ɲɛnabɔ dɛ n'o fɔra dɔgɔnin yɛrɛ tɛ sɔn o ma non cɛ an ka ca an bɛɛ ka jɛ ka nin tulu ta fɔlɔ voilà ala nin tulu ta fɔlɔ problème foyi t'a la donc ne kɔni dɔgɔnin ta ye o bɛ kɛ kɔfɛ ko ye yɔrɔ ni yɛrɛ bɛ ja lamɛn yɛrɛ kosɛbɛ mais n bɛna min f'i ɲɛna n bɛ fɛ k'a yira i la sinon tun bɛ diya n ma mais ko n'a kɛcogo muso ka ca cɛ ka ca ale min kɛ ne la ka k'a fɔ k'a bɛ ne nɛgɛ ka ne ka wari dun ka taa nin cogo la n ka cɛ kuma donc problème ye sa c'est à dire i ka karamɔgɔkɛ min y'a baara kɛ k'a d'i ma tile ko yɔrɔ yira n na quoi cɛ baara dɔ bɛ n yɛrɛ bolo ka ɲɛsin a ma
Ok, faut pas. Yaba. D'accord. Tiens, bon, maintenant. Ok, d'accord. Amakete. Ambalema assalamu alaikum. Foya fo sigaro la akwa kramo ke de Segu Keita. Ka bo selenge dalabala. Amazenga fefo aw yetugo. Bela jele mendo farafina kono ne farajala kono. Ka boga fulla sen kan bo bela jele ma. Danta fulimina amunu be ni hamena ko gelande be awla. Hamena ko fa fa amunu tay furuko yi. Amunu tay dengo yi, amunu tay garjiga ko yi. Amunu tay nafulo ko yi, amunu mago be nyefela de la ka bo ko fe ka nyefela soro. Ay wuli aka karamo ke segere. Selenge dugulo sanfe. Maliko ka farafina kono ali farajala kono. Yiri dogotoro o de sigilen filɛ turabuso 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u to sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ n'aw bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ aw ma cogo min aw minnu bɛ n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka nimero la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛna jɔrɔnako n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye hali bi ka foli di kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw salamu aleykum rahmatulahi taala wa barakatuh